y'a fɔ waati min na depuis kɔɔri kolo ma bɔ fɔlɔ kɔɔri ma bɔ kɔɔriso la fɔlɔ président y'a fɔ kɔɔri usine jɔlen don ka ban CMDT usine jɔlen don si tɛ ka baara kɛ pratiquement u tilara kɔɔri kolo bɔ bɛɛ la bon depuis kɔɔri kolo bɛ bɔ commencer ka dégrenage bɛ daminɛ usine na waati min na kɔɔri kolo bagan tulu yɛlɛmana FENAFA mɔgɔ minnu bɛ tulu bɔ kɔɔri kolo la olu bɛ ka baara daminɛ n'a fɔra ko fɛn min yɛrɛ ye fɛn filita ye k'a fɔ ko o yɛrɛ sɔrɔli tilara ka kɛ gɛlɛya yɔrɔ ye baara ye parce que kɔɔri kolo in tulu bɔlen kɔ kɔɔri kolo la a bo de bɛ kɛ bagan dumuni ye foyi tɛ fara kan fosi tɛ fara kan normal a tun bɛ fili san tɔw la mais a nana ye k'a fɔ a ka ɲi baganw ma o de kɛra o yɛrɛ fana wari tilara ka taa caya hali tulu ye i b'o faamu cogo di donc ni président y'a fɔ waati min na depuis campagne daminɛna ni CMDT mɔgɔw tun y'a lajɛ waati ni ministère fana tun y'u jɔ u jɔyɔrɔ la waati ka ko bɛɛ labɛn k'a bila ɲama b'a sɔrɔ baganw bɛ ka kɔɔri kolo sɔrɔ ka dun ɲama b'a sɔrɔ an yɛrɛ tɛ hakili jigin an na k'a fɔ gɛlɛya bɛna kɛ parce que ni gɛlɛya kɛra Mali a bɛɛ bɛ Mali dɔn ni fɛn yɛlɛla a jiginni ka gɛlɛn donc pour que a kana yɛlɛ mun de bɛ kɛ pour que a kana yɛlɛ o de ye ka teliya ka baganw ka bagan dumuni nɔgɔya e k'a jateminɛ bi kɔɔri kolo tɔni kelen usine na bi a bɛ ka feere 250,000 tilema ma se yɔrɔ si fɔlɔ n'i ye salon jateminɛ salon mɔgɔw ye kɔɔri kolo san 70,000 a tɔni donc i b'o kɛ a bagan bɛ balo k'i bɛ t'o feere ka dɔ sɔrɔ o bɛ t'o feere nɔgɔya la ka fɛn sɔrɔ o la bon bɛɛ ni ko bɛ sogo ɲuman de fɛ donc ni bagan ma balo ka ɲa sogo ɲuman tɛ sɔrɔ